bamuso ni balimakɛw aw ni ɲankuma. Ne kɔni nisɔndiyalen de nana kibaru ka jata so kɔnɔ bi. Ayiwa ni ye n ka visite fɔlɔ ye depuis n ye ministeriya poste daminɛ ni y'a dɔgɔkun 2 ye. N ka foli b'aw bɛɛ ye. N ka foli bɛ kibaru ni essor ni an ma baarakɛla bɛɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ baara kɛ presse la n b'aw fo ka waleɲuman dɔn. K'a fɔ aw ye k'a fɔ ayiwa an bɛ transition min kɔnɔ bi bi in na. Nin transition min ye kalo 18 de ye. An bɛ fɛ an b'a ɲini Ala fɛ transition in ka ban ni kibaruya dumanw ye ni élection ye minnu an ka jamanadenw bɛ bɛnn'a kan. Ayiwa ka transition in ka ban ka maliyɛnw segin ɲɔgɔn kan k'u segin u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka ɲɔgɔn ladon u ka bɛn ni sabati don an ka jamana in kɔnɔ. Donc an ka kibaruya fonikɛlaw mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ média la olu bɛna baara min kɛ ni kalo 18 kɔnɔ o baara de bɛ se ka Mali ɲɛ. N'u ka baara ma ɲɛ fana u bɛ se ka Mali tiɲɛ. Donc responsabilité ba de b'u bolo. N b'a ɲini u fɛ u k'u jija. Ne kɔni n bɛ min fɔ aw ye an ka président n'o ye Bandaw ye an ka premier ministre an ka gouvernement mɔgɔw bɛɛ an bɛɛ décidelen don ka baara kɛ ka kɛ cogoya cɛɲi na pour que jamana in ka se ka basigi pour que Mali ka yiriwa. Donc n ka foli b'aw bɛɛ ye. N b'a ɲini aw fɛ bɛɛ k'i jija an ka bɛn don jamana kɔnɔ. Malidenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Malidenw ka démocratie kɛ fɛn ye fɛn min a b'an fara ɲɔgɔn kan min a tɛna an tila. Donc n bɛ foli bila aw bɛɛ ye ka ɲini aw fɛ a k'aw jija a k'an dɛmɛ nin processus in na. Anw yɛrɛ an kɔni an b'an jeniyɔrɔ fin n'Ala sɔnna pour que jamana in ka se ka taa taabolo ɲuman kan. Merci.